I'm not going to talk on another you watch me now. I'm not going to another one. Tomorrow, I'm going to go. Tomorrow, I'm going to go. Kabomi. Kabobusa. Kabobusa. D'accord. You watch me là, il est pour la télé, il y a donc un élément qui watch me là. Oh là, il nous a enseigné à du pro du pro là. Le truc à donner pas un euro là. Oh. Oui, pro du pro quoi là. Comme le canasé. D'accord. Pour faire un de mes chiens. Oh. Pour les canasé. D'accord. Faire un de mes chiens. Pro du pro quoi là. Amana yera là. An nana facin ne la ani bemecin an nana an kanubaga an baden min ye komatiw y'a président ye Côte d'Ivoire dugukolo kɔ kan an nana o fɛnɛ kan an y'a ɲɔgɔn ye ba bi an nana o de la o tɛ baasi ye n bɛ se ka caman fɔ o la n'an ko k'an bɛ kuma o la an bɛ su bɛɛ b'an yan Komako kuma man ca komi e yɛrɛ ka ne yɛrɛ dɔn Abidjan cogo min bi Mayirike ale de b'an ɲɛmɔgɔ ye bi k'a ta bɔdugu folon k'a ta masala k'a ta folon yɛrɛ kɔnɔ ale de k'a fɔ ka t'u kɛ ɲɔgɔn laada kɔrɔ ale k'o kɛ ɲɔgɔn kan kɔrɔkɔ kɔnɔ a n'a lamini ka bɔ ale yɛrɛ fadugu la tɔmu kɔrɔ o lamini na ka fɔ ka t'o kɛ ɲɔgɔn kan an fara ɲɔgɔn kan an ye don da kelen ka bɔ da kelen an bɛnbɛnw ka to da min na an y'o sira kan o de k'an se yan o Bamako la bon e yɛrɛ ni ale ala teriya ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya di a ka ɲɔgɔn sɔrɔ sababu jumɛn la i ni ko i dɔgɔtɔrɔ n bɛ caman fɔ o la n k'a tɔgɔ mɛn k'a sɔrɔ n m'a ye n m'a mɛn kɔ kan n m'a mɛn Abidjan n ka mɛn faso la n ka mɛn faso la n ka mɛn faso la ne n'ale y'a ɲɔgɔn ye fɔlɔ o kɛla le Janɛgɛ la o kɛla Janɛgɛ la kɔma 12 ka ɲɔgɔn sɔrɔ don kelen na o don ne tun ka fɔ n tɛ taa yɔrɔ la mɛ ko ma ko Mayirike bɛ nana ye dɛ ko kɔma ta kɔma bɛ nana ko n ko fo ne ye kɔma ta kɔma ye dɛ o don n yɛrɛ bɔra a fɔra ɲɛna don min na kɔmadon tun b'o don su de ka bɔ Abidjan ka taa Janɛgɛ la a bɛɛ k'o lɔn mɛ n ka karaba ka don minuit ne n'ale ta ɲɔgɔn ye tala kɛ o kɔfɛ Komako de ko bɛɛ tɛ ka fɔ télé la i ni ko i dɔn tola de la ba ko an ka fɔ yɛrɛ ma émission daminɛtɔ de bɛ nin ye sabula an kun bɛ temoignage dɔɔni de fɔ Mo yɛrɛ fanfɛ yɔrɔ la n'an k'o sɔrɔ Modi Bama yɔrɔ
sabula ka timo bɛ ɲɛ ma a ka dɔɔni fɔ la sabula ko bɛɛ tɛ se ka fɔ réseaux sociaux kan bon yɔrɔ la dɔw bɛna ɲininka o la ko mako bɛ kunnafoni dɔw la an mako bɛ kunnafoni na numéro min bɛ sanfɛ publication sanfɛ o de ye timo la numéro ye n'a k'o wele waati a b'a lasɔrɔ a bɛ information fɛnɛ ta mais yan'an yɛrɛ ye baro kun di timo yɛrɛ ma acteur bɛ jurukan na nin ye juru de la bara tɛ a ka juru de bɛ barakan fɔ la de an bɛna jurukan dɔɔni lamɛn ka sɔrɔ ka ɲininkali an nakun yɛrɛ la ko de bɛ dugu kɔnɔ yɛrɛ in na wa dansɔgɔ ani don ana ba yɔrɔ bɛ yan dansɔgɔ. o fana ye bolo la hali nɛgɛ la a ma kuma dɔɔni dɔrɔn mɛ n'i y'a Nyamu. la mɛ n'i y'a dibidi Nyamu. daga o la bi ye balo de da yan mɔgɔ ye ni mɔgɔ lɔn tɛ kelen ye ala mansa tɛ a bɛɛ kɛ la ko la a bɛnna la kuma wololen kuma la kɔrɔwari yan kɔrɔkɛ kuma tɛ kɔnɔla ka kuma kɔnɔla la fɛ o tɛ kojugu ye dɛ Nyamu. kumatigi ka kuma kumatigi la o tɛ wuyari Nyamu. awa furundɔni daba ye kalaya kɔrɔkɛ kuma tɛ jɛjɛrɛ sun kɛ yɛrɛ ye diɲɛ tan duuru dɛ mɔgɔ bɛrɛ ta lo min y'i la diɲɛ baraba Nyamu. a fa kɛ tɛrɛ kuma ɲumantigi di Nyamu. wulu yɛlɛma tigi biri la Nyamu. yakuma yɛlɛma tigi biri la kunyi yɛlɛma tigi biri la k'u b'a yɛlɛ la biri la ka bɔ dugu kɔrɔ Nyamu. kɔrɔwari kɛ ɲɛmɔgɔ ɲa kuma wele kan yɛlɛma fana tɛ bila la kuma la bolo bɔ dɛ garibuya bɔ tuma baro man di ye Ya ana tuma tuma na tuma tuma denta. ubiyata toro kore bara tuma denta Ya ana tuma na tuma denta. kɔma tigi ni wula kɔma jugu bara tuma denta Ya ana tuma na tuma denta. tuma na yi kɔma bara tuma denta Ya ana tuma na tuma denta. ka jala kɔma ye dɛsɛ kɔma bara Tora tora wa don to wani ko ne kun ye ana ba yɔrɔ kɔrɔba dugukolo kan n'a ma ko Burafani k'a barika juru kuma na sabula dɔnkili tɛ dɔnkili kɔrɔ de kuma caman fɔra dɔnkili kɔrɔ a b'a faamuya k'a sɔrɔ an yɛrɛ b'a dɔn émission na mais an yɛrɛ bɛna lɔn an bɛ cɛ min fɛ maa min de taban a b'o lɔn juru kɔnɔna la k'a barika k'a ni juru o yɔrɔ la an bɛna ɲininkali tugɔ ala sini la ko e da tɔgɔ ni ko mo tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Fulani Nayi Bakari ka bɔ jɔn ani jɔn na ka bɔ o jɛnna ka bɔ kɔrɔkɛ d'accord Lawolo e bangebaga fila tɔgɔ ne bangebagaw ala ka dugukolo suma kɔrɔ n'a sɔrɔ o si tɛ yan tuguni n bɛ foli kɛ o ye ne bangebaga musoman o tɔgɔ ye ko Kode Makura ka bɔ Libe ni Cɛwolɛ denmuso de ka bɔ Libe n'a fɔra ten Lawolo mara kɔnɔ n ma la mɔgɔ bɛ min ma an bɛnbakɛ ko mɛn a bɛ dɔgɔya an bɛnbakɛ tɔgɔ ko min Cɛwolɛ fɔlɔsira tun bɛ bolo n b'a fɔra nin bɛɛ b'a minɛ ne wuli o bɛna lɔn ko n bɛ min fɔra ko i cani n tɛ wuya fɔlɔ ka n kan yɛrɛ dɛ ne mɔna jo de la ka woro ka jo ye ka wuli ka taa ta tigi yɛrɛ kunfɛ o taa n'o ye dɛ an ba cɛ ye jo ye an fa cɛ ye jo ye n'o bɛ se k'i ka kun bɔ o ni ko i da sɔgɔ ni ko Simo dakuruɲa fila o diyara n ye kosɛbɛ o yɔrɔ la an bɛ kɔsegin an ɲɛ b'a la labɛn dɔw b'i la an bɛ fɛ k'a dɔn nin ye labɛn jumɛnw ye bon yala bɛ se labɛnko ma yɛrɛ fɔ n tɛ fɛ n da maga labɛnko la o labɛn ne o ye o tɛ lɔnni ye wala parce que yanni i bɛ labɛnko fɔ i bɛ mɔgɔ yɛrɛ ɲininka fɔlɔ a tigi yɛrɛ ɲini non bereke labɛn bɛ caman b'a san lɔgɔra ka don k'a to k'a yira jamana kɔnɔ ka mɔgɔ exporter mais cɛbakɔrɔ yɛrɛ min ye i bɛ nin yɛrɛ kɛ wele la parce que diɲɛ sababu de
Voilà, nous n'avons pas besoin de faire ça. Voilà, Ina so ko ni ko. Ko la te ya ko ada so ko ni ko. Aka ni yoro me Simon re ka bo Simon re fa se. Sabula Cheya la bente avec Kawali ani logo le la. Ame ko so ora la ka Simon ni wa te. Simon e yere Johnny société ni ko. bon, nous avons répondu. Nous allons à tout faire corbeau. Nous allons à Wakan, nous allons à Kan, encore nous, entre deux, nous, encore nous, encore nous. Elle nous donne. Nous allons chercher la mouille à faire, nous allons nous nous y attarder. Ko dans ko ni ko. E kulba ni muye. Ko seba. Mule ni muye. Nous allons dans des ligues. Qui passera l'eau, qui passera l'eau. Nous allons y aller. An ka mɛ juru la sisan karamɔgɔ yɔrɔ a bɛ kuma dɔ fɔ la n'o ko kɔmɔ est-ce que i bɛ se k'a dɔ fɔ an ɲɛna o la wa. Kɔmɔ tɛ ko i b'o fɔ télé la ko mɔgɔw bɛ na i nɔfɛ o tɛ o. Depuis diɲɛ bɛ yen kɔmɔko bɛ yen i y'a faamu bi ma min bila bi t'o ban i t'a mɛn kɔmɔko ye ladakɔrɔ de ye. Bɛɛ b'o lɔn fara bɛɛ farafinna bɛɛ y'a dɔn kɔmɔ ko tiɲɛ ko wuya t'a la o numu kɔ kɔmɔ ma sɔrɔ maramana na da ma sɔrɔ dɔnko ma sɔrɔ dɔrɔkɛ ɲuman dɔ ma sɔrɔ i yɛrɛ ɲɔgɔn o tɛ yɛrɛmajigi yɛrɛ kɔmɔ sɔrɔ i yada ma kɔmɔ sɔrɔ kɔmɔ ye hɔrɔnya le ye n'i ma kɛ hɔrɔn ye i tɛ kɛ kɔmɔtigi ye. N'o o dakurunya fila o diyara n ye an bɛ sɔn ka min dɔn k'a kɔsegin o kan tuguni n'o ye kɔmɔtigiya nin sabula an bɛ dɔw ye u b'a fɔ k'o ye kɔmɔtigi ye nka sabuya t'o ye o la an bɛ sɔn k'a lɔn kɔmɔtigiya nin i bɛ se k'a lɔn cogoya di ko nin ye kɔmɔtigi ye. Bon ne yɛrɛ fɛ e yɛrɛ kuma ma nɔgɔn ne ma mɛ n'o dɔ bɛ yen n'i ma kuma a bɛ kɛ komi diden su bi ten quoi diden min sɔrɔla ka ban n'o k'i ye o dimi ka bon dɛ. Parce que fo ka mɔgɔw de bɔ fili la bi. Dansɔgɔ. I y'a mɛn mɔgɔ tɛ wuli k'i kɛ kɔmɔtigi tɛ da la o tɛ o. O tɛ i kɛ kɔmɔtigi tɛ. Kɔma n'i y'a mɛn kɔma i bɛ wuli ka y'i dɛmɛw de la i ba y'i dɛmɛw de la i k'a faamu o b'a f'u ɲɛna e yɛrɛ bɛ wuli fana ka mɔgɔ ɲuman ɲini i yɛrɛ la cɛkɔrɔbaw la o de kɔmako ye. Ka wuri de ka kɔma kelen ta ka bila u kun ka taa kelen kelen ta ko n ye kɔmɔtigi ye o tɛ kɛnɛ kɔmɔtigi ye dɛ i ye sɛsi ɲininka ni basi ɲininka le ka mɔgɔ nɛgɛ gansan o de kosɔn mɔnɔ yɛrɛ bɛ na bi mɔgɔ caman de bɛ yɔrɔ la jamana kɔnɔ de fan bɛɛ k'olu ye kɔmɔtigi ye kelen kelen bɛ se kɛ kɔmɔtigi ye wa kelen kelen b'e bolo e b'a fɔ k'o ye kɔmɔtigi ye c'est à dire mɔgɔ dɔw bɛ n'o tigɛla o bolo a basi dɔw la o bɛ mɛ a ka d'anw ye fana o parce que an tɛ taa mɔgɔ kɔ anw de b'an fa sira kan yan. E de bɛ taa tigɛ ta la ka na la anw ta la n'o ma dɔ fara anw kan o tɛ dɔ bɔ anw ta la dɛ an wuli kɔma ye wuya tɛ wala kɔmatigiya tɛ se ka kɛ pɔsilabila ye n'i y'a mɛn kɔmatigi e yɛrɛ ma se n bara ye wa e ma yɛrɛ ko la wa minnu bɛ kere kelen nana kun ka yɛrɛ i b'a fɔ k'o y'a kɔma b'o y'i lajɛ i tɛna lɔn min ta ye tiɲɛ ye kuma caman t'o la o e yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan kɔrɔkɔ bi tasuma yɛrɛ fɛ yan ko n bɛ tasuma fɛ yan lɛri na yɛrɛ b'a dɔn ne bila fɔlɔ ne tiɲɛ na e kan k'o dɔn cogoya tɛ fɛ wala mɔgɔ nɛgɛ dɔɔnin i da sɔgɔ mɔgɔ dɔn ni ko cogoya tɛ wɛrɛ b'a o nin dakurunya fila in diyara n ye sabula n ta ye kɔmɔtigiba dɔ baro le n'o ko ma ko tasuma de korogo mayɛrɛge kɔni ka dansɔgɔ ka nin ko dakurunya filanan diyara n ye yan'an ye ɲininkali tun b'a la sabula fɛn min tɔgɔ fɔla baro kɔnɔ a laada ko nin bɛɛ ma nɔgɔ réseaux sociaux sanfɛ mɛ n'an tora gɛrɛsɛgɛ kɛla min ye an bɛna o mɛn Simon yɔrɔ la sabula bɛɛ tɛ se k'a fɔ mɛ n'a ka yɔrɔ min to dogo la a la nimero de bɛ sanfɛ n'a ka weleli k'a la n'a bɛ yɔrɔ min kɔ a bɛ se k'o walawala a ye wa dansɔgɔ ka nin fɔ an bɛ paseke Simon ma Simon e yɛrɛ ka kɔmɔtigiya min sɔrɔ cogoya di. Ayiwa o diyara ne ye kosɛbɛ parce que diɲɛ de sababu ye siga t'o la ni ɲina sababu kɔ i filɛ yɛrɛ ma dansɔgɔ ne fa tun ye kɔmɔtigi ye nka woro ka ɲi n fa bolo wuya tɛ
I y'a faamu voilà donc n ka kɔmatigiya sɔrɔla ne fa le bolo n ma wuli député-ba fɛ ko ye kɔmatigi dɛ bɛɛ caman Côte d'Ivoire kɔnɔ caman ka ne fa lɔ wula tɛ an ta ye cɛli ye dɛ Dakar de voilà donc i y'a faamu bluff tɛ yɛrɛyira tɛ yɛrɛyira dan tɛ san kelen wa kɔmatigiya bɛ se ka kɛ yɛrɛyira ye wa k'a san kɛ kɔmatigiya la yɛrɛyira la o bɛ se ka kɛ wa souvent b'i fɔ o bɛ kɛ dɛ bon Togola TV ne yɛrɛ ta ye an e yɛrɛ nana bi ne yɛrɛ sɔrɔ ka kuma yɔrɔ dɔ bɛ yen o de kosɔn ne yɛrɛ sigira ka kuma bi o ye kɔmatigiw k'a yira e yɛrɛ la ka yira diɲɛ la ko kɔmatigiw k'an ye ɲɔgɔn dɔn kɛnɛ kan parce que baara baara n'an ma ɲɔgɔn dɔn a bɛ kɛ fɛnlankolo ye a ye bolo parce que fa ye ɲɔgɔn kanu a ye da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ne ko ne ye kɔmatigi y'a président ne tɛ président ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ kɛ président ye e yɛrɛ kɛcogo de bɛ kɛ président ye sinon ne ma kolon ka tɛmɛ kɔmatigiw kan ne ma kolon ka tɛmɛ musokɔrɔsiw kan mais min mana kɛ n'o na o de bɛ fɔ a ma ɲi e yɛrɛ da y'a fɔ mɔgɔ tɛ dɔgɔya dugutigiyara mɔgɔ fana tɛ kɔrɔya dugutigiyara i taamasira ani yɛrɛ kɛcogo ani bɛ baara min kɛra jamana kɔnɔ wajibi na i sɔnna i ma sɔrɔ mɔgɔw bɛna dɔ ko i ma dɛ donc olu kosɔn anw kɔni bɛ yan bi bɛɛ de kɔnɔ an ye donda kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kɔmatigi bɛ yan k'a daminɛ ka taa bila masala o jɛnɛ mara bi ne b'o bɛɛ de fo yɔrɔ na tan ka bisi ka taa bila fɔ Bɔdugu la k'o bɛɛ fo ka Laginɛkaw bɛɛ fo ka Maliyɛnw fo ka Burukinabew bɛɛ fo comment le fa kelen ye ba kelen ye fadenya tɛ Kɔmako la fadenya maa bɛ Kɔmako la o de ka Kɔmako cɛ bi ka Kɔmako kɛ fiɲɛ dɔ fɛ sinon dɔ bɛ Kɔmako la mais n'i ko tɛ ka kɔmatigi ye i bɛ se ka bolo wɛrɛ ta k'i ya nasɔngɔ sɔrɔ o la mais n'i to mana kɔma ta i bɛ taa kiyama kɔma tɛ taba mɔgɔ jafa kɛ mɔgɔ kɔma tɛ ka kɛ mɔgɔ mako ɲa mais n'i yɛrɛ kɔma kɛ mɔgɔ wɛrɛ mako ɲa e yɛrɛ t'a ɲɛ dɛ e t'a san dɛ e bɛ se ka jɛn k'a mako ɲa parce que e ŋaniya ma ɲi kɔma bɛ se ka nin kɛlen ye kɔmatigiya ye baaraya de ye ka dugu lakanda ka e yɛrɛ lakanda ka mɔgɔ wɛrɛw lakanda kɔma ta kun filɛ ni kɔma ma se k'a to a la fo ka ban mɔgɔ ma min mana dɛrɛfɛ don i bɛ bila o kɔ min mana gosi kura don e bɛ bila o kɔ min mana nɛgɛso kura san e bɛ bila o kɔ e tɛ kɔmatigi ye dɛ i ye sɛ sugunɛla ye ani ye kɔmatigi ye kelen tɛ kɔmatigi ninnu y'ale ka bɛn kɛ o de ka fa ko ni kɛra kɔma ta maga kɛra e fɔra bolo ma ko kɔma an bɛnbaw de kɛra nin ta maga majigi kɔnɔ bonya kɔnɔ barika kɔnɔ k'u kana n'a ye k'u ka ala tanga n'a ye ka hinɛ yatimɛw na ka hinɛ firitanw na ka mɔgɔw ɲɛji cɛ ka banabaatɔw furakɛ ka mɔgɔninfin jigiya kɔrɔ kɛra mɔgɔ jigi tigɛ diɲɛ kɔnɔ i ka mɛn o ye kɔma ye mais caman de b'a fɔra kɔma o t'a lɔn dɔw bɛ kɔmako la sogo kosɔn dɔw dun b'a la wariko kosɔn o si tɛ mɔgɔ mɔgɔ mana bɛ kɔmako la wariko kosɔn i tɛ kɔmatigi ye kɔma de b'i bila e kan ka min sɔrɔ kɔma de b'o fɔ e t'o kɛ o bɛ bɔ e yɛrɛ kɛwale la Togola TV fan bɛ dɔnni fɔ mɔgɔw ye parce que maramanamɔgɔw b'a la siya jamana kɔnɔ su bɛ ɲini ka dimi su dun mana dimi a tɛ bɛn dɛ o kosɔn n bɛ fɛ ka kuma bi ka denmisɛnninw caman bɔ fili la min ye min ye n'o minɛ o de ye ala ka min kɛ min ye an y'o di o tigi ma i tɛ diya bɛɛ ye mɔgɔ fana tɛ se ka bonya bɛɛ ye Togola TV min ye kɔmako ye kɔmako ka don n'a tɔgɔ ye a tɛ lɔn ka s'a dan na an bɛ dɔ de fɔ ka denmisɛnw bɔ fili la n'o bɛ na kɔmako la o ye kɔmako ɲɛɲini ka ɲa cɛkɔrɔbaw ma ban pewu kelenkɛlaw bɛ so i k'a faamu wa manamana kɔmatigiw de bara siya yɔrɔ bɛɛ a tɛ kɔrɔ f'a kelen kɔnɔ dɛ a bɛ jamana bɛɛ e ma jamana ko ye bi wa jɛfɛrɛn bɛ dilanna kɔrɔbaya a bɛ dilanna Abidjan a bɛ dilanna Mbanda a bɛ fɔ o de ko jɛfɛrɛn mais jɛfɛrɛn yɛrɛ bɛ taara yɔrɔ min na Togola TV e yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ caman tɛ sira ye o bɛ wuli dɔrɔn ka mɔgɔ bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na k'olu ye jɛfɛrɛntigi ye o ye kɔntorɔntigi ye kɔntorɔn yɛrɛ bɛ se ka ta ten da la wa
kamana na gowa o bɛ se ka kɛ cogo di kɔndɔrɔ ko tiɲɛ de wula taara dɛ bulufu tɛ kɔndɔrɔ yɛrɛ masa kɔndɔrɔ caman bɛ dilanna o yɛrɛ kunfɛ an bɛ da o yɔrɔ la wala dɔn n bɛna min f'u ɲɛna n tɛna taa o yɔrɔ la kosɛbɛ an bɛ kuma ta kɛnɛ de kan parce que sura an sira kuma tulu de la e yɛrɛ b'o kalama différent bɛ si fara donc o de kosɔn n bɛ fɛ an bɛ taa koma ta yɔrɔ la ka mɔgɔw bɔ fili la u kana komatigiw ni somakirikɛlaw kɛ kelen ye an bɛ nin bɛ ale ka mɔgɔw dɛmɛli ka mɔgɔw jigi tugu banabaatɔ mana kɛ min na an b'o jigi tugu hali ni fɛn t'i bolo an bɛnbaw k'an kara o de la ka nata bɔ dugukolo pewu bɛtumaji mana baarakɛla ninnu k'o bɔ a sen na o de bɛ k'an tɔgɔ cɛ nka ko ji ban baara ma a kana bɛtumaji ye jinɛbori e bɛ se ka kɛ cogo di jinɛ wari bɛ se ka yɛlɛma wa est ce que wari bɛ se ka yɛlɛma wa dalu t'o bolo dalu de t'o bolo tɛ se k'a ɲini o t'a sɔrɔ fana kɔsɔn ya daminɛ o t'a sɔrɔ dalu tɛ se ka sɔrɔ fɛn ma sɛgɛn dɛ o dun tɛ fɛ ka sɛgɛn kɛ o de kosɔn o bɛ mɔgɔ ɲagami na facebook kan n'an bɛ ka wari yɛlɛma bɛtumaji mana o tɛ na ne bari a to waati de ɲɛgɛn k'o la kɔrɔ in tile bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan k'a daminɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ fana dara mɔgɔ si tɛ yen min b'a fɔ ko bɛtumaji tigi dɔ ye ne fɛ yan ko n'a ma bɔ yan ko cogo n t'o baara la mɔgɔ ye voilà bɛtumaji tɛ tiɲɛ ye dalu de bɛ se ka mɔgɔ de bɛ mɔgɔ dilan bi Togola TV mɔgɔ de bɛ se ka ele kɛ mɔgɔ jinɛ tɛ o gulɔ tɛ mɔgɔ ka sababu bɛ ɲɔgɔn bolo tila bolo wari bɛ sɔrɔ tiɲɛ tɛ o dalu i b'o de ɲini fɛn min sigi ja mɔgɔ ɲuman ye mais fɛn min kɛ mɔgɔ ɲuman o tɛ cɛbakɔrɔ caman bolo tɔmɔ caman bɛ yen bi a t'o n'a sɔrɔ o ma diya i bɛ tigɛ mɔgɔ caman na dɛ n'a yɛrɛ da kan i bɛna mɔgɔ ye kɔ mɛ a tɛ laban da tɛ laban donc foli min k'an di komatigiw bɛɛ ma Mali kɔrɔ Mali kɔ kan farafinna kɔ kan ne de kɔrɔbaya cɛkɔrɔbaw ko ne ye kɛ numu denmisɛnninw ɲɛmɔgɔ ye o ye joli de ta ka la ne kunna bon o tɛ kojugu ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ hali bi Ala k'an sa kɔrɔ ni n sera kɔrɔ o bɛ diya ne ye an fana ye min dɔn kɔmɔkulu la an b'a kɔmɔgɔw fana bilasira cogo cogo sini fana olu fana bɛna o kɔmɔgɔw fana bilasira donc o de kosɔn e fana bɛ yan bi ka o fɔ pour que mɔgɔw b'a faamu parce que kuma ma nɔgɔ bɛɛ ma lon bɛɛ tɛ kuma lon ye komako nkalon t'a la politigi t'a la fana i bɛ ko lase e bɛ y'a fɔ sisan e ka politigi ye wa mɔgɔ nana bila e kunna k'a bɛ taa o tɛ yan i bɛ san mun na mɔgɔ tɛ na i kunna la yan min bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ tiɲɛ de kan nkalon tɛ yara o de kosɔn n tɛ taa mɔgɔ caman bara Togola TV an ma Simo to ka mɛn baro la émission bɛ taa la dɔɔnin Simo k'a fɔ ko kɔmɔ k'a tala ka adamadenw mako ɲa n'o ye bana ani gɛrɛsɛgɛ cɛ ni baarako ni denko ni bana kirikara caman komi bi an ka société bɛ ɲɛ ma bi sabula maaw lakow ka ca bi sabula dɔw yɛrɛ b'an n'u wele waati dɔw a dɔw k'o la k'an y'o ni mɔgɔw ɲɛw kɛ kelen o yɔrɔ la an ma profiter an bɛna Simo la numéro di sabula nin tun ye dakuruɲa fila ye kɔmɔ kan an tɛna se k'a bɛɛ fɔ sabula k'a fɔ di n'an ko k'an ma kuma bɛɛ fɔ yan an tɛ bɔ yan bi o yɔrɔ la n bɛ Simo la numéro di ligne kan o fana de bɛ émission sanfɛ ten n bɛ segin k'a di o ye 00225 comme an bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ Korogo dugukolo yɛrɛ kan 05 85 70 89 o ye Simo la numéro fɔlɔ ye n'o ye MTN y'an fɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan numéro filanan ale kelen de bɛ Côte d'Ivoire kodi don n'o ye 00225 ye 07 47 60 25 43 ni k'o don waati n bɛ Simo la sɔrɔ a bɛ n tɔgɔ ani ko an bɛ kɔsegin ka ɲininkali Simo la Simo an ka dɔɔnin fɔ kɔmɔ kan sisan kɔmɔ yɛrɛ a bɛ se ka kɛ kɔmɔ ni kuma dɔw bɛ yen ne ma se o ɲininkali ma e hakili bɛ kuma jumɛn ye k'a fɔ kɔmɔko la nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ne yɛrɛ bɛ se ka min fɔ ne bɛ min fɛ bi fo an ye mɔgɔ yɛrɛ seko de kana kɔmɔ ta
Parce que vous là-bas. Simon, comment vas-tu tu vois? Mandé boule folle, mandé boule la bande. Boule folle, l'année boule la bande. Mais les bons pour la boule la gousite, la boule tola gousou côté. A Dieu. Boule.
Mere kurate kuraba mere kuraba kumata teginama. Komate kuraba trobrele kumata tegrana. Komate gigi mogati. Komate gigi nonya. Komate re komate bami. Komate wotayana. Awa kamu tere komate mani. Warabanga rograma tuma. Kamu tere komate mani. Akaku manamrila kele koro kaya jaga barabe. Netere ne wala. Iya dunga baba kalana. Irigene wala bakre ya kai barare. Irigene wala bakre ya torle kabuya. Simuhine wala lamre ya dividi bakna. Bama go barega yobu barare ne wala yobu ngai ya mawnya bama kwati. Bama ne wala nu kamre mriba koma koma. Debe ben me samu saya gina mene shya lo. Debe ben me samu be ma tira se koma. Ola debe ben me samu saya gina mene shya lo. Debe ben emene bai ya kamera baram. Debe ben me samu saya gina mene shya lo. Jamana karala ya Ave mablanyo do madawa. Ada ada doang di bawah. Ada di ame polisi ka. Siana jurukola ngana ma. No ya ana jurukola era la president ko ba jurukola. Berapa ni ka barka tu la tebe era lumbe kanula ani yaju ko ni ma. Orola dasla cheba korodo ma no mbadani kana fulu ba ni. Ni maluko. Dan so kan ni. Nte ko orola ni ma shaka mbaiga era ko orola. Ka dan so kan ni. Ame ko se ana trofere ma no ya na komoti re. Ka dan so kan ni. Timo. Iga message do ko sisa ki ba fo ko mo yese ki komo koma ko eta komota. Me so ngalo komo yere beta to go ya di. Ni bebe kwe comment tu sais quand ta réseaux sociaux quand on fait tout D'accord. aga so tu ko na ka ole fo te soro to sans fait comment tu fais mega te soro ala soro ki soro du basra de ka parce que moi il commence à ta ka koma kota sebela wuri be jaru parce que ebe bolu shama ta ka mana ka ni ko mata ka mana ka ka ta ka fo ka ta ba wa shi ale ko mana ka ta man be sata wolo ko songo mo na kuma ko Ida za ni ko timo oro jaranye sabula iko mo yin na komoko no be na pondleri na ko me anu ma komono o me ka lo ka soro katakata ile be se ka mu fo o tigira mo yin na ni leri na no ye fota ye ere bana kuma na ka bon ni ba fe o bro kuma na ka bon ntanye mo fana be ko no kasia on fana be nga nyamo ro yola on fana ba so fe choro be so ko kuma ba to la de ba timo ka fo okoro e ni mi ma ko be komana timo la ni no la nga de mission kono afana play mission sa fe ya ka wole abena detail chama jama sabula pete se ka fo comme che ya ko video la ko ka shana kene kan ko e oro la no ko te ka timo fo ataka o aklina ga timo oro la ame so nga fo comment timo ka shabi ko mi ka fo nyama anyana matugu be konte mais ni yoro la elebe se ka wole kan dimanche comment timo ma leri ni la aklina era aklina mi ye ka fo comment timo nyana leri na ben boloma salary boloma ani klenya boloma e da zo ko eniko aiwa yani ndo ke mbe kan mo fo wallahi kara mo be ma ba do be sula me do be nyama azo eniko ni ya me ko kumbe de kanela me kante kunte de na de ida to la nka mo fon be sula o ka fulu ni mbe nyama o ka fulu me ko makara mo do ko fu nyina vraiment ta fulu ala signal balula eniko kabo konela bodu azo sabu den ya kone oyen ko makara mo e mo che chama be abi jamana ngo be ka sabu den do kuma ko sala ko ka ni aka kana den do e no
ka mɛn dɔrɔn an bɛ foli d'a ma kosɛbɛ dan tɛ foli min na hali bi ala k'a ɲɛ kɔrɔ Bodugukaw n ka foli tɛ se ka ban o ye den de n'a ma fa lɔ i tɛ den ye fiyewu i fa mana sa n'e ma fa sɔrɔ i la c'est que i ma fa ɲini i yɛrɛ la n bɛ Bɔdugu kɔnɔ a kɔmatigiw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Mori Banba filɛ kɔmatigi dafalen de sigilen bɛ kɔrɔ ten wallahi siga t'a kɔmako la dɛ depuis an ka ɲɔgɔn dɔn komi a ka fɔ cogo la ne bɛn tɛ masiga la lɔngere bɛ kɔmako sira kan a b'a bija a sigiyɔrɔ bɛnna bi ne n'a bija mais ne mana besoin n ka bɛ kɔmako kɛ su fɛ waati waati Mori Banba bɛ n jaabi o tɛ wotigi ye dɛ wotigi bɛɛ t'o kɛ o n'a y'i ta wari maa t'o kɛ n ko wotigi ni kɔmatigiya tɛ kelen hali ni ne sɔrɔ f'i ma jigin de cɛbakɔrɔ caman tɛ se o la o n tɛ m'o kɛ e kɛ ne ci ko t'o la ka kɔmɔtigiya in kɔfɛ e yɛrɛ bɛ ko wɛrɛ kɛ wa bon tiɲɛ na ne bɛra min fɔ ɲɛna n'a fɔra bamanan ko kɔmatigi bon o ko caman ban de ko caman de b'o kɔnɔ wala e k'a faamu wala donc kɔmatigi mɔgɔ de b'i kalifa o ma ko i k'a faamu ale fana kalifa bɛ dɔw ma mais kɔmatigiya tɛ mɔgɔ kelen ko tɛ a kɔrɔ ka don i k'a faamu donc o yɔrɔ la ne fa o bɔra tomu kɔrɔ de o fa kan ka kuma le ta n'an ka don histoire kɔnɔ sisan peut-être e ya téléphone bɛna fa ne fa kuma le kan ka ne fa kɛ fatɔ ye basa kosɔn o jinɛ fana bɔra n fa ye i ka faamu ka bɔ yan o la ka taa fɔ o jinɛ ka taa kɔma ta bangali fana fɛ nɔla kɔnɔ nɔla dugu min ye o dugu n tɛ o jinɛ kɔrɔ ala ka hinɛ Bakarijan na ale le dagbe kɔma fɔlɔ ta k'a di fa ma o jinɛ mara la n bɛ to yan n bɛ foli di nɔlakaw cɛw na musow ma o ye min k'an fa ye a foli tɛ se ka ban i ka faamu n bɛ n ka kɔmɔ bɔyɔrɔ de fɔra ɲɛna pour que e y'a lɔn ko nkalon tɛ kɔmɔko la o n bɛ dugu min fɔ ɲɛna nin bɛɛ b'a dɔn ko kɔmɔ bɛ dugu min na i ka faamu donc n bɛ foli di Ŋɔnɔfɔlaw ma min bɔra fana ye n bɛ Ŋɔnɔfɔlaw fana caman yira n tɛ ɲagala mɔgɔ caman ka juru la hali ni juru fɔ i ɲina ne ni hɔrɔnya to tere kelen tɛ la e ni ne tɛ se ka ban i bɛ tɛmɛ silamɔgɔ ne fɛ parce que n tɛ kɔfɛ ne ma parce que an sɛgɛnna hakɛ dɔ kumako la an sɛgɛnna cɛkɔrɔbaw ye kana jɛrɛ mɔgɔ nata diɲɛ na ne tɛ nege la mais fana fana ye kɔrɔlen a ye kɔni kara a y'a karama ci kɔnɔ walahi bilahi ala yɛrɛ b'a karama ni ale ye wɔrɔlen min na burafana lane la ko dɔ de tɛmɛna cɛ o tɛ dɔwɛrɛ o kumakan dɔrɔn de ye o bɛɛ bɔra nin de kɔnɔ bi an bɛɛ sigilen n'o kɛra de kan bi ta n b'o de fara mɔgɔ i mana kɛ sumakaranden karan kɛ i mana kɛ jurufɔla ye karan kɛ i ɲɛmɔgɔw ta place d'o ma ala le mɔgɔ kɛra ɲɛmɔgɔ ye ala le mɔgɔ kɛra kɔmɔgɔ ye i ka faamu an bɛ fane fo foli yɛrɛ tɛ se ka ban kaba k'a karamɔgɔ fa min yɔrɔ fo kosɛbɛ ne yɛrɛ ni yɔrɔ ma deli ka ɲɔgɔn ye gbɛgbɛ fɔlɔ ne b'o o bɛ bara mɔgɔ caman mais an kumana téléphone na k'a sababu k'ale hali bi an bɛ foli d'a ma a ka dugawu k'an ye an ye denw de ye i ka faamu kɔmatigiya bi an bɛ k'a laɲini de k'a kurakuraya kɔrifa kɔnɔ e mana kɛ kɔmatigi ko ye na kɔrɔbɔya t'ale yan a tɛ dogo la o ni ne kɔrɔ fɛ yan kɔrɔbɔ kana na yɔrɔ si ko n bɛ taa tile fɛ n bɛ taa wudugu fɛ o tɛ tasuma kerepe min bɛ kɔrɔbɔya i y'a fɔ kɔrɔyafan kɔmatigi wɛrɛ tɛ yan
Bon. Voilà, Togola TV. Et Baradoya, écoutez ça. Et de vous pour mourir. Et qu'à Corolon. Voilà, y'en est comment les gens, y'en est comment. Robe, y'en est sous, en dehors de la D'accord, et nous, Togola TV, émission de Ninkase à Cherola. Mais il y a un jamais là-bas dans Timon-Simona. Au contraire, on a pour le cas là-bas, en flèvre, on m'a tout la télé calérina, maman à la crédit à l'érina, non, à la polybaï. Émission qu'on fait mourir en flèvre, polybaï. Vraiment, nous pouvons, comment parler de Niadon Kenekan. En trop grand que la vie, vous le voyez, la même là-bas que Simon. On a la message du mébélé fait qu'à dire. Comme tu vois, Benkola, Anisomo, Mama Bana Ladakoro Siraka, Sabla, comme Filia, Oyana Ladakoro, Badone, comme il y a la manière. Sabla, Tola Télé Gabaradi, au Labenkolé, Mama Bana Ladakoro Siraka, Kasoko, Faible, Foyon Fenyema, la Mao Ballon, Achan, Ana Galo, différencié. Alini doma fo sabula adamade yere kuma yere fo cogo ya abelo ni chambila kola ni galila kola ida so iniko na sirabi wolo ni yere bi nisɔndiya ni bɛ ba ko depuis kunu fo ka se lɛr na kuma tugu basan de bɛ ya lɛr na eniko ani kuma tugu sigi bɛ kɛnɛ kan bɛn kɔnɔ donc la laɲini tun bɛ min ye o de b'o ye wallahi kuma tugu minnu nana n ka foli b'o bɛɛ le ye n'u yɛrɛ ma se ka sira sɔrɔ ka na fana wallahi n ka foli b'o bɛɛ ye bi an k'an ka jibɔn kɛ jibɔn jala kuma tugu de bɛ yan bi depuis kunu fo ka se lɛr na an bɛ kuma koli la wuyate ya bɛɛ de bɛ yan badenya de bɛ yan fadenya t'an n'u cɛ yan donc n k'an k'aw fo hali bi ala ka kɔrɔ o la o sankɔrɔta a bɛna kɛ sababu ye mɔgɔw bɛna tilen ka sɛbɛn yɛrɛ ta ne sanji 14 ne ma n sen bila Abidjan teta n b'a fɔ cogo min na a bɛ se ka vérifier teta ne bɛ so yale ne ka san joli de kɛ kɔmɔtiliya na bon bi kan ka sanji 28 ne ye kɔma ta n fa ɲɛna ka sɔrɔ n fa ma sa donc a bɛ san 30 dafa yanni dɔɔnin a bɛ 30 dafa o bɛ kalandenya kɔnɔna la wa walima kalandenya yɛrɛ t'o kɔnɔ ne kalan n ka kalandenya parce que e fa ye k'i kalan o tɛ kalandenya ye o voilà o de fana bɛ mɔgɔ caman ɲagami bi n fa ye kɔmatigi ye an ye kɔmatigi ye kelen tɛ voilà donc fo ka ca voilà mais komi i ɲininka ne ye kɔma labɔra bi ka kɔma ta bon a bɛ san 28 bɔ i k'a faamu voilà donc o ka kɔrɔ ni denmisɛnnin caman ye bi Facebook a ka kɔrɔ caman si ye dɛ ko idazɔ Simon o yɔrɔ la baara bɛɛ ni a gɛlɛya n'a kabako bi e delila ka gɛlɛya dɔ sɔrɔ kɔmɔtiliya kɔnɔna na n tɛ mun sara ka gɛlɛya somaya si man gɛlɛya ka kɔmɔtiliya bɔ gɛlɛya si tɛ somaya la ka kɔmɔtiliya bɔ o de kosɔn mɔgɔw tɛ sɔn ka kɔma ta kɔma tɛ se ka ta k'i ka ten o cogo la da la ten o ka jo ta ka bila so kɔnɔ hali ni ye kɔmatigi ye kelen tɛ o ye kɔmatigi ye kura gɛlɛnkɛ le ye k'i kɛ kɔmatigi ye ma kura gɛlɛnkɛ o se kɛ wa kɔma bɛ tala ka mɔgɔ lakana ne yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ lakana e bɛ se ka mɔgɔ lakana wa o kuma nin i kan ka o kuma nin yɛrɛ développer i yɛrɛ ye k'o yira an balimaw la o kan k'a faamuya o bɛ kuma nin kɔrɔ kuma tara le ka mɔgɔ lakana mais i yɛrɛ ye mɔgɔ lakana e yɛrɛ de se yɛrɛ lakana fɔlɔ soma caman bɛ taa jo ta bi o bɛ sa ka wari sɔrɔ soma la o ma deli ka su kɛnɛ ka ye hali suba yɛrɛ tɛ o jatela yɛrɛ o b'o ya mɔgɔya k'a kɔnɔ k'a ban o bɛ taa yɔrɔ fɛn min tɔgɔ ko suba o t'a dɔn o tɛ kɔrɔ tɛ yɛrɛ yen nɔ mais jo b'o bolo o b'o ya ko kara ka mɔgɔw ka basugu ni ka fidɛw lɔ ka étage dɔ mais kɔrɔ ti kisɛ a t'a lɔ
Simo yɔrɔ la su kɛnɛ mun de su kɛnɛ ye olu ko sɔn kumatigiw ma ca jotigiw ka ca kumatigiw ma ca n ko kɔma taale ko ka subaw le kɛlɛ kɔma ma taa ka farinya kɛ n'a ye o subaya ka kɔrɔ ne kɔma ko ye subaya a ka kɔrɔ ne kɔma ko ye bilakoro caman bɛ bi o manamana o t'a nɔ subaya le ka kɔrɔ ne kɔma ko ye mais ala ma deli ka fɛn dɔ dan diɲɛ kɔnɔ n'ala ye ka fɛn fɛn da ka o juguya a n'a ba kana ne fɛn wɛrɛ fana min bɛ se ka kɔntarase ka taa di n b'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na faransɛ la ka di k'a kɔnɔ ka lo mali kɔnɔ n'an b'o faamuyala kɔmɔ de nana ka subaya non wulibali de subaga mun de subaya ye subaga o bi ma sumaya da subaya kɔnɔ ka dun na bɛɛ a bɛ se ka fɔ de sisan kan Gansɔgɔ nin ko tɔgɔla tɔgɔla bɛ olu b'o ka sira kan an b'a ka sira kan o kana san ka sira ma an fana tɛ to ka sira ma tɔgɔla bila baro ni vraiment a ka di cɛli ma mais sabula n'an duma tɛ ɲɛ daga kɔnɔ an bɛna émission ɲɔgiri yɔrɔ la mais an tɛ bɔ émission na ten n'an ma sira di an ka jurufɔlaŋana ma a bɛna kɔmɔjuru dɔ min lamaga a sɔrɔ kɔrɔ n'a ka nin b'a dɔn ko nin de ye kɔmɔjuru ye o cɛnni kɔfɛ ka bɔ yen Simo yɛrɛ ni kumakan mun ka kan ale yɛrɛ ka Simo dɔ ɲɛ ma n'ale fɔra ka min a la kɔmɔkulu la a bɛ se k'o fɔ dugu kɔnɔ tɔgɔla tɛmɛ lamɛnbagaw a y'a sɔrɔ ma dɛ sabula Simo ninnu la kuma sɔrɔ man ci ten Simo ka kuma fɔ mais a bɛ faamuya a la numéro le ye ŋa d'a ma a bɛ weleli ka kan a bɛ kubariya gɛrɛ sɔrɔ min ni nin si tɛ kelen sabula maa caman b'an wele baarako la ani ko caman na n'a ka weleli kɛ numéro kan a b'a ɲininka n'a bɛ se min na a b'o ɲɛnabɔ sabula an yɛrɛ bɛ yan depuis kunu an ka kow ye an lala kow la fana a fɔli lon min nana wa Dansɔgɔ fani ko ni kun y'a balimakɛ ye Togola Saga Dirisa Togola se Minata Kone se Bawa Konate se Abu Tarawele se an bɛ sira di dɔ ma l'heure in na o ye an ka ba yɔrɔ de Côte d'Ivoire ye vraiment fana kɔni We are the